tani dauma bi ambe senu aéroport la bi alamsaye marskalo kile 10 ani woro samba flani mugani saba 2023 ni ay aéroport la le 19 janvier ate kalo fla teme antume ya ni kene kelen kanya anya be femunu na no ye keleke avion ye dakabana nunu anya amin bisimla o don abise dentan ani flama an yɛrɛ ka jate la sabula keleke minen ko dɔ de bi jira bɛɛ tɛ se ka jira dɛ dɔ de bi jira hali min fana bi jira o ni min bɛ fana tɛ kelen ye dɛ mais ni jirali kun ye mun ye jamanadenw ka dɔw ka nafolo bɛ ka taa yɔrɔ min na jamanadenw fana hakili ka sigi armée ka baara kɛta la donc an ɲɛ bɛ ninnu minnu na nin ye Albatros de ye L39 min ɲɔgɔnna delila ka na ninnu de senna ka teli kɛlɛ la kosɛbɛ ninnu de bɛ se ka kilomɛtiri 600 800 1000 boli sanga fitinin kɔnɔ ka boli ka jugu kunbɛn n'i y'a mɛn kulonkɛ tɛ kɛ Mali la ko américains ko u ka avion kana pan Mali kunna tuguni ko n'u panna ko ni min y'u sɔrɔ k'u y'a laɲini ninnu de ɲɛsiranɲɛ don ninnu b'a la ninnu ka farin cogo min an ɲɛ bɛ fitinin minnu na an ɲɛfɛ nin ye a bɛ fɔ nin de ma ko drone de combat ni nin ye TBD Baya Raktar an ɲɛ bɛ den 3 de la yan belebeleba in o ye den 4 de ye kɛnɛ kan yan mais o kɔrɔ tɛ k'a fɔ y'a bɛɛ ye dɛ parce que mɔgɔ t'i i tɔgɔlamuru bɛɛ bɔ kɛlɛ kelen na anw bamananw bɛ o fɔ donc sisan minɛnw kɔni filɛ nin ye an ka jamana marabaaw ni o ye colonel Asimi Goïta ye Mali ka mɔnɛbɔ den farafinna bɛɛ ka mɔnɛbɔ den diɲɛ tiɲɛnikɛlaw impérialistes faransiw ni binganikɛlaw ni OTAN jamanaw kuncɛla sumuni de don nin ye ale ka wulikajɔ de ye a ka vision n'a ka hakilina ko maa min k'a lawaleya ka bila en œuvre o ye le silencieux l'homme calme mɔgɔ min ka kuma man ca mais i b'a nɔ de ye le colonel patriote Sadio Kamara ko jɔnni ka arrière rassuré u bɛ baara min na le colonel patriote Modibo Kone ko jɔnni ka kuma jamanadenw fɛ politiki sira fɛ ka jamana basigi ka kunfilenna ɲuman di Mali ma sariya ko la ani Mali taabolo ɲuman na le colonel patriote Maliki Diaw ko jɔnni ka accord min n'a bɛ Mali kunna a ka kɛ malidenw sago ye maa kana na bila a kunna min b'a haraba ka kɛ jugu ta sago ye sabula accord in fɛn caman b'a la min bɛ Mali ci ko Mali ye layidu ta ka kali k'a fɔ a b'a waleya diɲɛ ɲɛkɔrɔ an ti kɛ kuma lankolon fɔla ye mais fɛn bi kɛ fɛn min n'a bi bɛn jamana ma n'o ye jamanadenw ka intérêt ye le colonel patriote Ismaël Wage o de bilar'o kunna ka armée cɛŋana kelen-kelen bɛɛ ka jɔyɔrɔ d'a ma k'u bila kɛlɛ kɔnɔ jamana maa koloma minnu bɛ yen n'u ti jamana janfa ka jɔyɔrɔ d'u ma k'u bila baara la Mali transition filɛ dɛ an b'a dɔn aw k'aw miiri dɔɔnin dɔrɔn ni Albatros belebeleba in L39 in den kelen ni nin kun bɛ Mali bolo 2012 waati min kɔna bɛ na kɔna bi minɛ jɔnw da kun tɛ lɛtiri ci Hollande ma k'a fɔ a kana Mali bɔ bolo la n k'a fɔ Faransi kun tɛ lɛtiri ci a yɛrɛ ma kana bi anw kan dɔ ka fara terrorisme ya wale kan mais nin kelen kun t'an bolo hali min tɛ nin bɔ min bɛ nin dugu ma ko fanga t'a la ka nin bɔ o kun tɛ anw bolo foyi kun tɛ anw de bolo bi nin de kɛlen bɛ sababu ye i tɛ terroriste ni mobili ni moto caman ye Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ i t'o ye donc bi marskalo tile 17 aéroport la Senu an bɛ yan